entreprise Jangine Samake Construction ale entreprise mini analendo malien de ni tungarange lafiyali kama sojoko la maa min be no I ka dugukolo b'i bolo I b'a fɛ k'a jɔ ka sɔrɔ I ma tɔɔrɔ I ma degun ni ka asɔrɔ la I jigi kɛ entreprise DSC Construction ale a bɛ nimisi wasa ni ka o di ma dugukolo b'i bolo a plan bɔcogo o t'i kɔnɔ entreprise Jangine Samake Construction bɛ so plan ni ka olu bɔ BTP u b'o kɛ o bɛ topographie ni ka o fɛnɛ kɛ o ta bannen dɛ maa min be yen nɔ ko so jɔlen bannen b'i bolo luwansew de b'a kɔnɔna la I tɛ fɛ I ni luwansew ka se ɲɔgɔn ma sosarako la o kuma la entreprise Jangine Samake Construction bɛ ta I ka so luwansew minɛ ni ka n'a d'i ma fo I sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ I ma gɛlɛya ni ka o sɔrɔ a la aw maa minnu fɛnɛ be yen nɔ aw bɛ fɛ k'aw ka so k'a jɔ kɛ villa simple ye k'a kɛ étage duplex ye ka plan ɲɛnamaba bɔ a la entreprise Jangine Samake Construction u nalen don o bɛɛ lajɛlen kama o kuma la sa aw bɛ ka mun de kɔnɔ n'aw ka nɛgɛjuru sira ni ka o banba 70 41 27 59 walima 66 23 18 58 u sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ Moribabugu k'a gun station Orix yɛrɛ la coye entreprise Jangine Samake Construction o kuma la olu ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw nimisi wasa sojɔ ɲuman ko la. Bi ame jumala juin kalo kili wolonfila sanba fila ani mugan naani an minnu sɔgɔlen don ana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Mali kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ aw bɛɛ lajɛlen ni yantuma aw bisimila aw ka kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Damnela anga jamana furancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita ka sanga ni ka dɔ ka fɔ anga jamana kɔni bɛ degun kɔnɔ ni wagati na ni o dɔ bɛ tali kɔni kɛ courant ko ta fanfɛla la o de kɔni kama a kɔni groupe électrogène kɔni caman san k'o di anga jamana énergie du Mali ma min yɛrɛ kɔni laɲini tɛ dɔwɛrɛ walasa ka se ka jamanadenw kɔni nimisi la wasa courant ko ta fanfɛla la o de kama groupe minnu kɔni dira ni o ye lo fɔlɔ minnu kɔni dira i ka dɔ ka fɔ EDMSA ma o bɛ tali kɛ groupe électrogène 15 bɔɲanko la minnu yɛrɛ kɔni b'a ta kilowati 100 ka taa bila fo kilowati 1000 ani 200 la. Le 7 juin 2021, le 7 juin 2024, juin kalo kile wolonfila sanba fila ni mugan ni kelen, juin kalo kile wolonfila sanba fila ni mugan naani ni donba ye min tɛ bɔ fasoden kɛrɛnkɛrɛnnenya maliyɛn den kɔni si hakili la ka d'a kan nin don dɔ tɔgɔ de la ni o kɔni juin kalo kile wolonfila sanba fila ni mugan ni kelen an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita a ye jɔ cour suprême kɔnɔna la ka fɛn min ye ka dɔn ka fɔ jamana ɲɛmaya kɔni kalekanw kɔni ta min kɛra ka sanga ni an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma kɔrɔ kɔni bɔlen kɔfɛ a nɔ la ni o kɔni tun ye Bandawi ale ni a ka minisiri ɲɛma Moktar Wane kabini o don ma ka se bi ma an ka jamana furancɛ fanga ɲɛma colonel Asimi Goita fo ka se a ka minisiri ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga a n'a ka assemblée tɔ olu kɔni bɛ ka an ka jamana kɔni baaraw kɛ olu de kɔni wililen no ka jɔ an ka jamana ni o ye Maliba a basigili ko ni a ɲɛta ko la an b'a fɔ Ala ka an ka jamana ɲɛma u fanga si Ala k'u dɛmɛ jamana kanu ni jamana baara kɔni hukumu kɔnɔna la. Kunungo juin kalo kile wɔɔrɔ sanba fila ni mugan naani tomiya dugu kɔnɔna la fɛn min ye Croix-Rouge maaw ni o ye CICR olu kɔni adamadenya dɛmɛ ta ka ɲɛsin tomiya dugu naani kɔni ma minnu kɔni dɛmɛ sɔrɔ balofɛnw na n'o bɛ tali kɛ malobɔrɔ ani ɲɔbɔrɔ kɔnɔna a bɛ taa ga 400 na minnu kɔni ye malo kɔni sɔrɔ wa a bɛ taa ga 350 la minnu kɔni ye fɛn min ka dɔn ka fɔ saɲɔri kɔni sɔrɔ i ka dɔn ka fɔ ka bɔ Croix-Rouge maaw kɔni ka dɛmɛ yɔrɔ. An ka jamana chef d'état-major général des armées ani an ka jamana général de division Umaru Jara olu kɔni kun bɛ senabɔli la i ka dɔn ka fɔ Uganda dugu kɔnɔna la min kɛra juin kalo kile 2 ka taa bila juin kalo kile 5 kɔni tɛmɛlen na fɛn min ka dɔn ka fɔ nin cidenkulu kɔni ka wuli ka jɔ ka taa i ka dɔn ka fɔ Uganda dugu kɔnɔna la u ka ni senabɔli kɔni ma don okumu wɛrɛ kɔnɔna la fɛn min ka dɔn ka fɔ fintigilaka kura minnu kɔni bɛ ka bɔ ni o bɛ taa maa 774 ani naani bɔɲanko la Uganda kɔnɔna la olu kɔni bɛ ka kalekan min ta fɛn min ka dɔn ka fɔ o maa 774 ani naani na i bɛ taa sɔrɔ maliyɛn den 19 de kɔni kun bɛ o la minnu kɔni formation kɔni suit i ka dɔn ka fɔ k'e taa dugu kɔnɔna la min yɛrɛ kɔni kɔfɛ u kɔni taara u bɛna fɛn min ka dɔn ka fɔ fɛn min ye Uganda fini kɔni don ka Uganda jamana kɔni defend o kama an ka jamana état-major général des armées ani an ka jamana général de division olu kɔni senabɔli kɛ walasa ka taga tutu u sen don nin ɲɛnajɛba in kɔni na.
b'a bɛ k'i sɛnsɛn ka na tɔ tɛ tɛmɛ panko kelen ani ɲɛ waga kan tuguni nka n'i kɔni donna sugu kɔnɔna la nin wagati na i b'a jateminɛ k'a fɔ ko nafɛn olu de kɔni sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ a ma yɛlɛli min kɛ selideni na ni o kɔni sunkalo seli ye a bɛ ka o yɛlɛlu de kɔni kɛ sisan ni o bɛ tali kɛ jabaw la fo ka taa se nafɛn kɛnɛ kɔni caman ma kamanagan koba don musolakaw bolo ka d'a kan ɲinan seli kɔni a ma nɔgɔya fiyewu fiyewu ka d'a kan n'i ye a ta k'a lajɛ kurantigɛ kɛra sababu ye tayɛriw ka finikala wari o ma nɔgɔn fɛn min ka dɔn k'a fɔ maa caman kun b'i bolo ma dɛmɛ n'i ka dɔn k'a fɔ jisuma feerew ni jinimere feerew ye olu fɛnɛ ma se ka o si kɛ a kɛ mɛ degunba ye maa caman kɔni ka sɔrɔ bondaw ma wa o kɔfɛ hali balo fɛnw yɛrɛ fɛnɛ sɔrɔli ma nɔgɔn an bɛ taa kalabankorokaw fɛ yen nɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ kalabankoro sugu kura dɔ kɔni jɔra yen nɔ walasa i ka dɔn k'a fɔ kalabankoro sugu min kɔni bɛ gudɔrɔnda la ni maaw yɛrɛ kɛlen don ka sigi a fan bɛɛ ka hali tɛmɛliw bɛɛ lajɛlen gɛlɛya walasa u bɛ se ka taa yɛlɛma sugu kura in kɔnɔna la cogoya min na sira bɛ se k'a labila cogo min ani ka dɔn k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ a ko la cogoya min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ o sugu sigibagaw ni o kɔni kalabankoro sugu sigibagaw ye a fanba de kɔni murutila k'a fɔ ko olu kɔni tɛna bɔ u nɔkɔrɔ la ka d'a kan u dɔnnen don yen nɔ de kiliyanw b'u bolo yen de wa o yɔrɔ in de fana u degelen o yɔrɔ la kulu kɔni tɛna bɔ yen k'a fɔ k'u bɛ taga yɔrɔ kura kɔni na k'a fɔ k'u bɛ taa feere kɛ yen nɔ nka a kɔni yirala k'a fɔ sugu kura in yɛrɛ kɔni jɔli wari min donna la a bɛ taa fɔ safa wari 400 de bɔyanko la o de hukumu kɔnɔna la fɛn min kalabankoro sifinnakaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka wele kɔni bila kunnafonidilaw ma walasa u bɛ se ka maaw kɔni lafaamuya tuguni n'a bɛ fɔ o ma ko sensibilisation fɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ laginɛ kunnakili minisiri ɲɛmaakɔrɔ Selu Dalen Jalo ale kɔni bolila ka taga ɲɛmadogo la fɛn bɛ k'a dɔn k'a fɔ san 2 bɔyanko ani wagati in na a segila ka na k'a fɔ ko a bɛna furancɛ fanga kɔni kɛlɛ ka d'a kan i k'a dɔn ko fintigilakaw kɔni ka ɲɛminɛli fɛn bɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana ko kɔni na ko o kɔni tɛ se ka kɛ jamana ka ɲɛtaa sira kɔni ye an bɛ taa Nigeria ni wagati in na ka sanga ni karidon tɛmɛlen min na sanba dɔ kɔni nana min kɛra sababu ye ka Nigeria kɔni damantigɛ dɔ kɔni firi damantigɛ kɔni firili kɛra sababu ye ka maa kelen kɔni bɔnɛ a nin na wa o kɔfɛ maa 30 bɔyanko olu de kɔni balalen tora dugukolo jukɔrɔ kabini o wagati fo ka se sisan ma ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw la aw k'an bɛɛ kunnafoniya wɛrɛ olu kɛnɛ kan Ala ka jamana basigi Ala ka jamana jɔlen to